Juma mɛ kalo tile 8 san 2020 an minnu sɔgɔlen bɛ an n'a bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ aw fo aw sigiyɔrɔ bakuruba la sa an bɛna an da don kunnafoni min na olu de filɛ nin ye an ka jamana sariyasunba n'o ye cour constitutionnelle ye ale ye sɛbɛn laban min bɔ mɛ kalo tile 6 kalafili tɛmɛnenw na n'o ye député kalataw ye o jaabi cogoyaw la o kɔ an bɛna an da don an ka finitigi kura ni o ye an ka duguma finitigiw ye n'an b'a wele nanzarakan na ko armée militaire o ɲɛmɔgɔ falen min kɛra kunu o kunnafoniyaw b'an bolo k'o lase aw ma o kɔ an bɛna an da don fɛn min na o ye an ka kɛnɛya minisiri n'ale ye Michel Sidibe ale ye kunnafoni di a ma fiɲɛbana n'o ye coronavirus min bɛ ka jamana labɔ bi o kunnafoni olu bɛna kɛ bakuruba la an ka bi kunnafoni cogoyaw ye ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Lakana siratigiw la sa an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ye lakana jɛkulu ale olu wele n'a bɛ fɔ olu ma ko conseil à la sécurité k'olu wele balen na bi juma nɛgɛ ɲɛ 15 kuluba o wele in sa an b'a ye k'a fɔ ko o tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a to wulikajɔ min n'o bɛ jamana kɔnɔ kabini kalata jaabi laban olu minnu dira an ka jamana sariyasunba fɛ n'o ye cour constitutionnelle ye an y'a ye ko denmisɛnninw wulilen bɛ ka dugu minɛ nin waati in na k'u ka nisɔngoya jira ka da o jaabi ninnu kan o kɔ min ye fiɲɛbana ye coronavirus ale kɛlɛli sariyaw dɔw la an b'a ye ko a ɲinilen bɛ jamanadenw fɛ ko bɛɛ ka don i ka so sufɛ nɛgɛ ɲɛ 21 mana tɛmɛ fo ka se fajiri waati ma n'o ye nɛgɛ ɲɛ 5 waati o ko damadɔ kɛlen bɛ ka jamanadenw nisɔngoya ni u kɛlen bɛ ka muruti ta ka se jamana ma o siratigɛ la an ka jamanakuntigi n'ale an bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔba ye ale kɛlen bɛ k'a ka nin lakanabaa jɛkulu wele n'o ye conseil à la défense ye wele balila i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na bi juma nɛgɛ ɲɛ 15 mana tɛmɛ kuluba an dalen b'a la ko hakilina dɔ bɛna ta nin ko in na min b'a to bɛn ani keleya o bɛ se ka don jamana kɔnɔ ni ka ale sinsin cogo min don nataw la jaabi mana sɔrɔ ni wele balilen na an bɛ o da aw tulo kan. An ka wasaden kalata jaabiw cogoya la an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana sariyasunba n'o ye cour constitutionnelle ale bɛ an ladɔnniya ka sɛbɛnfura min bɔra mɛ kalo tile 6 san 2020 san ko lakileni sɛbɛn 14 kun sera ale ma o jaabiw cogoya la ko o 14 bɛɛ lajɛlen filila ɲaman kɔnɔ ka d'a kan nin jaabi ninnu u donnen ba la k'a bɛna ni yɛlɛma ye ka don sariya bolo min tara an ka députéw ka sigili la o cogoya la sa a b'an ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana sariya 94 n'o ye article 94 ye ale b'an ladɔnniya k'a fɔ cour constitutionnelle ale bɛ sariya so ani cakɛdaw bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko ale mana sariya o sariya ta o bɔtoni ye bɛɛ ma wajibi ye o kɔ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye ko an ka sariya sun 24 na n'o ye article 24 ye ale bɛ a fɔ ko maliden fɛn fɛn ni o sigilen bɛ mali kɔnɔ nin waati in na ka fara dunanw kan ko sariya fɛn fɛn n'o taara an ka sariyasunba fɛ ale batoli kɛra bɛɛ ma wajibi ye. Coronavirus kɛlɛli kibaruyaw la sa an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɛnɛya minisiri ani dɛmɛ minisiri n'o ye Michel Amala Sidibe ale ye kumalajɛ kɛ ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ kalo tile 7 o kumalajɛ la a ye a yira an na k'a fɔ coronavirus n'o ye fiɲɛbana min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔ ani farafinna bɛɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko Mali la yan maa 100 o 100 ni fiɲɛbana in ye olu sɔrɔ maa 42 k'olu de kɛnɛyara ka bɔ bana in ma n'i y'o da farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ta la i b'a ye ko farafinna kɔnɔ maa 100 o 100 maa 33 olu de bɛ kɛnɛya o kɔ a ko fiɲɛbana n'o ye coronavirus n'i y'a ta k'a lajɛ
i b'a ye ko maa 100 o 100 maa 1 a y'o de sɔrɔ banakisɛ in bɛ o de la min ye fatuli siratigɛ ye sa ko 100 o 100 banakisɛ in kɛra maa 3 sata ye k'a sɔrɔ farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa 100 o 100 maa 4 olu de sata bɔra ni banakisɛ in na o cogoyaw la a ko a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka se Mali dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu ka cɛsiri an'u ka wuli ka jɔ n'o bɛ k'a to banabagatɔw u kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ ka fura sɔrɔ k'u furakɛ ni ka lafiya las'u ma a ko a bɛ foli k'u ye ka d'a kan u y'u yɛrɛ ni bila min b'a to lafiya bɛ se ka don jamana in kɔnɔ ka banakisɛ in gɛn ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ o cogoya la sa ko min ye jamana gouvernement ye n'o ye Mali marabagaw ye CEDEAO olu ye kulu sigi kulu min bɛ se ka miiri banakisɛ in kɔlɔlɔ kɛlɛli ma cogo min ka bɔ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ banakisɛ in talen kɔ o cogoyaw la sa a ko Mali gouvernement a ka bɔli fɔlɔ la k'a y'a jira ko sefa wari miliyari 6 ani miliyɔn 300 ko k'o bɔ k'o kɛ dɛmɛ ye min b'a to banakisɛ bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kɔ sefa wari miliyari 500 hali ni k'o ta juru la k'a y'o kɛ min b'a to banakisɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka ban a n'a kɔlɔlɔw ni o ye gɛrɛntɛw kɛlen bɛ ka degun lase minnu ma baloko ta sira ka se courant ani jiko siraw ma an b'aw ladɔnniya hali bi Michel ka kunnafoni di senfɛ ko a ko nin waati in na min ye furakɛlikɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'o ye an ka dɔgɔtɔrɔso privéw ye k'olu damadɔ sen donna nin furakɛli cogoyaw la i n'a fɔ Golden Life ani Clinique Pasteur olu bɛ bi banabagatɔw ta ni ka u furakɛ u ka yɔrɔ la a ko o kɔ ko bi dɔgɔtɔrɔso fɛn o fɛn n'o bɛ jamana kɔnɔ ani a dɔgɔtɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen de cɛsirilen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to banabagatɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ ni k'u furakɛ fo u sigiyɔrɔ la. An ka duguma kɛlɛcɛw n'o ye armée de terre ye olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ n'o ye général Umar Jara ye général Umar Jara hali ni ale ka sigili kunnafoniya kun dira a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ a ye nin jɔyɔrɔ kura in fali yamaruya sɔrɔ kunun alamisa mai kalo tile 7 san 2020 Kati surasikan kɔnɔna la nin kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka surasi ɲɛmaa bolo ni ale ye général division ye Abdoulaye Kulubali kɛnɛ in gansan min ye ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o ye général Keba Sangare ale bɛ kan bɛɛ da ani a kɔmɔgɔw ka tasibila kɛ ka se finitigi fɛn o fɛn ni o ni tora jamana in lakanani na k'a bɛ dugawu kɛ ko Ala ka saya kɛ olu ma lafiya ye a ko ɲɛmaa kura min filɛ n'o ye général Umar Jara ye ko baara in ko Ala ka tali fanga di a ma min ye général Umar Jara ye ale ka kuma lasela a ko ale bɛ nin baara in k'a b'a ta k'a kɛ baara dafa baara ye ka d'a kan ɲɛmaa fɛn fɛn n'o kun ye ale kɔn nin baara in na ko olu ye baara in kɛ k'a dan yɔrɔ min na ale b'a ta o yɔrɔ la ni k'a lase a laseyɔrɔ la ko a tɛ sɛnkɛ a tɛ ɲinɛ ka d'a kan ale ka baara fɔlɔ n'o ye jamana lakanani ye o cogoyaw la sa ko fɛn o fɛn n'o de ye hakilina ye fɛn o fɛn n'o de ye kɛlɛkɛfɛn ye kɛlɛkɛ fɛɛrɛw k'a b'a bɛɛ lajɛlen ɲini min b'a to jamana bɛ se ka san sɔrɔ walasa an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ cogo min a ko a b'a ɲɛsin a ɲɛmɔgɔw ma ko u ye danaya min d'ale kan ko Ala ka fali Ala k'ale se a minɛn kɔrɔ k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka dugawu sama ale ma min b'a to ni baara in n'o ye duguma kɛlɛcɛw ka nin ɲɛmaa ye ko Ala ka a se a kɔrɔ an b'aw hakili lajigin k'a yira aw la ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kun bɛ an ka jamana finitigi ɲɛmaa bolo n'o ye général division Abdoulaye Kulubali ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra kunun alamisa mai kalo tile 7 san 2020 Kati
surasikan kɔnɔna la. Nin bɛ an ka bi kunnafoniya kun cɛ. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ka hakili jigin k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ Ala ni AMAPU ani ANCT ka bolodi ɲɔgɔnma ye.